kama kungadiwa atungadi ka foli lase parce que bi gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna na n'o ye chargeur ka yɔrɔ ye chargeur ka taa kuma Sénégalikaw fɛ k'a dɔn k'a fɔ o ye depuis fɔlɔ o ye fɛn caman kɛ Mali ye Macky Sall n'a ka maaw ka dɔn pour k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min na an t'a dɔn a bɛna kɛ cogo di u ka a lajɛ komi o y'a kɛ cogo min ma sɔn k'u ka soda datugu anw ye an t'a dɔn CEDEAO bɛ hakilina min t'a la nka baara bɛ se ka kɛ cogo di pour que jamanadenw ka sɔrɔ u ka essence u ka dumuni fɛnw a ka se ka don Mali kɔnɔ an tun taara o baaraw de la ani an tun taara ci la nka donc pour que jamana an ni port maaw taara kuma an bɛnna kan o ko olu Mali ye olu ka du filanan olu min bɛɛ bɛ ɲɛmaya la olu soma ni dɔw ba ma bɔ yan dɔw fa bɔra yan siga t'o la et donc olu maa tɛ se ka nka donc hakili dɔw datugu hakili de bɛ kɛ ka baara kɛ fɔlɔ nka fɛn o fɛn kɛ CEDEAO ye min kɛ nka donc olu ma don o da kan olu bɛ fɛn bɛɛ kɛ nka donc Mali kan ka se ka essence sɔrɔ cogo min Mali kan ka se ka sukɔrɔ sɔrɔ cogo min Mali kan ka se ka pétrole sɔrɔ cogo min o baara nka donc an tun taara o la hakili nka donc a kɛra sababa ye donc o ye hakilinaw ta an y'o hakilina baaraw kɛ ji jukɔrɔ pour que baara ka se ka ɲɛ jamana ka se ka basigi kɔnɔna na parce que o ye commerçant ye o ni gouvernement ma o politique ko tɛ o ye o ye an ka du ka fa yɛrɛ yɔrɔ de Mali commerçant olu bɛ se ka na n'u ka minɛnw ye cogo di k'a sɔrɔ gɛlɛya t'a kɔnɔna na donc an y'o baara de kɛ donc parce que jamana ko la ni wele dir'i ma k'a fɔ i ka dɛmɛ don jamana kɔnɔna na i bɛ se ka dɛmɛ min don i b'o don jamana ko la parce que a ti mɔgɔ ko tɛ mais jamana ko don donc o hakilina da an taara o de la ka to o baaraw kɛ nka donc n'anw nana kun sɔrɔ 22 heures tuma mais comme émission ka gɛlɛn ma an ka se ka émission to yen donc an bɛ na o de la an ye retard tɔ donc n'i y'i fo k'i barikada insécurité ko la nin jateminɛ kɛra k'a fɔ tile filanan giriw fan fɛ non le 3 janvier jateminɛ kɛra k'a fɔ an ka faama mɔgɔw olu ye frappe dɔw kɛ i bɛ giro ni hakili b'a la nka donc kɔsa in na an ka sɔrɔla 4 ɲɔgɔn tora attaque la donc o ye frappe dɔw kɛ o yɔrɔw la armée malienne ye yɛlɛnna ka avion ye donc o ye taa wuli maa jugu ninnu na dɔw bolila ka tɛmɛ maa 4 o tun b'o ɲini na ka tɛ donc ala y'a kɛ o taara olu sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la yɔrɔ dɔw la o y'o minɛ ka tɛ donc ka interrogatoire donc ka busan misɛnnin dɔw la dɔw ye Mali dɔgɔtɔrɔso dɔ la o banalen ka tɛ donc o taara o yɛrɛ furakɛ région kɔnɔna na ka tɛ donc Kulukoro mara yɔrɔ dɔw la donc o sera ka comme o tɛ fɛ k'o dugu tɔgɔ fɔ ka taa o minɛ o mɔgɔ 4 donc busan ɲininkali busan tugu la nin waati in na ka taa o bɛ bɛrɛ la gouvernement mɔgɔw bolo n'an ye jateminɛ kɛ le 4 avril 4 janvier safurulayi 4 janvier an ka unité fama ni olu tun bɛ baara dɔw la ɲɔnɔ mara la cercle de Sofara n'an b'a fɔ ma ko ɲana woro n'o ye duguni dɔ ye terrorisiw ye a ɲini k'a kɛ ko k'u kan ala nana k'a kɛ nka donc an ka mɔgɔw sera ka résister mais c'est vrai an ka mɔgɔ kelen banana n'o ye ba fɛngɛ y'o sɔrɔ mais an ka mobili nka donc n'o a bɛ f'o ma ko engin lourd n'o ye blindéw ye o yɛlɛla u ka mugujugu in kan pɛrɛnta ye an ka mobili 2 tora o sisi la blindé ninnu a bɛ ci dɛ blindé bɛ ci dɛ blindé c'est pour sécuriser mais a bɛ ci dɛ e blindé nka tɛ mugujugu in bolo nka tɛ i bɛ tigɛ blindé la Segu mara la nka tɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ kunun 15 heures tuma dugu dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Kanabadugu n'o kɛra ɲɔnɔ mara la gendarme tɛmɛtɔ la nka tɛ o y'a sɔrɔ nka tɛ terroriste tun y'o labɛn k'a fɔ k'o bɛna bɛnbɛnbɛn da armée nationale kan mais ala nana k'a kɛ o tɛmɛtɔla joona o sera k'o hakili ta nka tɛ donc k'ale ka baara in kɛ donc o tɛmɛtɔla o ye mugu olu gendarme yɛrɛ ye mugu ci o la parce que o tun y'a essayer k'a fɔ ko bɛ gendarme minɛ nka tɛ condition min na nka tɛ donc gendarme kekuyala n'o ye nka tɛ donc o ma se ka sɔrɔ o condition na o ye mugu ci o la nka tɛ donc an k'o lamɛn nka tɛ hakilina min kɔra kɔnɔna na n'an sera ka dɔ sɔrɔ n'o bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ joona ka olu lamɛn. Cercle fait. Alors, bon, 13h, bon, 13h, entre 13h et 14h, Manu n'a eu la fly. Kanabu, du tout, mais
Kalabu dugu min bɛ fɛnkɛ na Kalabu min bɛ dugu min bɛ n'o ye Sibala commune ye Kalabu école-soba école Siwansi bon donc sisan maa ninnu nana ye u ye jama tila 2 ye kelen ka jama tila 2 sisan u ye fankelen bila Kalabu école-so Siwansi kelen yɔrɔ la jama fankelen taara Musa wɛrɛ dugu dɔ bɛ yen i tɛmɛna Kalabu kan 3 kilomètres jama fankelen taara sisan bon gendarmerie nana bala u la gendarmerie tɛmɛna dɔrɔn kulu kelen bɔra sa kulu gendarmerie don u ni ɲɔgɔn cɛ sisan bon gendarmerie tatɔla ye mɔgɔ kelen faga u la ka sɔrɔ ka taa mais maa ninnu ma taa u bɛ Kalabu Siwansigi tu dɔ bɛ yen maa ninnu bɛ yen u ma taa mais bi ye don dɔ yɛrɛ bi ye fɛnkɛ bi aujourd'hui bi ye jeudi jeudi de combien et le 6 Kalabu janvier le 6 janvier Kalabu 2022 depuis 13h maa ninnu bi labɛn na parce que mɔgɔ dɔw de y'u ye olu tun bɛ jiritigɛ la olu tun ye Sibalakaw olu sɔmin'u fɛ quoi donc merci donc nin ye Kalabukaw ye alhamdulillah min kɛra ala na ka kɛ an commencé ka dankari kɛ an ka maaw la an maaw sera ka na donc o défend cogoya la donc an bɛ foli lase o ma k'a fɔ hali bi il faut être vigilant parce que kɛlɛ man nɔgɔ donc min kɛra sécurité ko la mais hali bi ka donc an ka ɲɔnɔ mara la gɛlɛyaw bɛ yen jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi Bankasi cercle la ani Koro cercle la ratisation de continuer na jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi Kulikoro mara la hali bi armée bɛ baara la donc ka baara tɔw ma donc ɲɛnabɔ nin bɛɛ bɛ hakilina min yira k'a fɔ baara bɛ kɛla cogo min hakilinaw bɛ taga cogo min ko kɔrɔw bɛ kɛla cogo min o nalen don ni panique ye u ka yɔrɔw la kosɛbɛ maintenant sisan n'u bɛ fɛ ka attaque kɛ nka attaque bɛ kɛ cogo di u bɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 4 bila ka taa an ka dɔgɔ yɔrɔ min ka tɛmɛ an fanga ɲɛnama ta anw na parce que jamana kɛra cogo cogo i b'a protéger jamana ka bon cogo min k'a fɔ k'i bɛ se ka jamana bɛɛ protéger n'i y'o fɔ ka taa i ka tigɛ baara kɔnɔna maintenant u bɛ mun de kɛ la n ka dɔn u bɛ ala minɛ de n ka taa ka taa ozo fɛrɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen gendarme ninnu yɔrɔ dɔw bɛ yen parce que n'i ye jateminɛ kɛ gendarme ninnu kan ninnu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ maa min bɛ yen ka taa tɛmɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ 6 mɔgɔ 7 o unité ninnu na n'u bɛ na ka taa ko attaquer u bɛ na ni plainte u ka mobili marifa ɲɛnamaw b'u bolo et o bɛ na ka taa tuma dɔ la ka taa mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 pour que ka se ka tasuma wuli yɔrɔ min na n'o dɛsɛra ka taa o bɛ yɔrɔw jeni a kan ka taa o bɛ taa n'o ye mais o tɛ yɔrɔ minɛ k'a fɔ ko an ye attaquer ka to yɔrɔ la donc maintenant o bɛ na de ka attaque kɛ nka donc ka panique wuli parce que n'i ye jateminɛ kɛ assise laban don waati n'i ye jateminɛ kɛ o ye attaque kɛ successivement yɔrɔ 4 presque donc a bɛɛ kɛra le 29 donc o ye attaque kɛ nka simultanément yɔrɔ 4 ye jumɛn nka donc ɲana sira kan ka donc o taara o gendarmerie jeni donc ka mobili kelen jeni o bɔra nka taa eaux et forêts dɔw bɛ yen nka taa kati don da la donc o taara nka donc o b'a dɔn eaux et forêts la nka taa mɔgɔ man ca eaux et forêts a yɛrɛ hali marifa kelen ɲɔgɔn dɔrɔn de b'o bolo olu ma dabɔ kɛlɛ kama eaux et forêts tɛ kɛlɛ kɛ nka eaux et forêts ye min ye nka donc ça veut dire nka taa yiri tigɛ ko nka donc olu b'a la kɛlɛ b'o la donc o bɛ taa baga olu ma nka donc o b'o attaquer donc fɛnkɛ jiri fan fɛ nka donc o taara kan sigilen nka donc unité dɔ bɛ yen o ye ala minɛ nka donc sa ka mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 ci olu ma donc pour que attaquer ka se ka kɛ mais i attaque kɛ cogo cogo n'i y'olu ka mɔgɔ faga nka taa tɔ ninnu nka donc o bɛ reculer o bɛ taa mais a ka fɔ dɔrɔn communication na a ka fɔ jamanadenw ye dɔrɔn ko attaque kɛra yan ko yan jɛnna donc les gens commencent nka donc ka kule yɔrɔ bɛɛ la ko non non ko insécurité bɛ yɔrɔ bɛɛ la mais sécurité bɛ gérer cogo min quelles que soient les situations a bɛ gérer ni hakili de ye parce que min bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ ani min bɛ fɛ ka ɲɛli kɛ nka donc o tɛ kelen ye et puis état ka yɔrɔ la nka donc ni armée ka yɔrɔ jateminɛ nka donc n'i bɛ baara kɛ cogo cogo a bɛ fɔ min ma moral ko b'a la nka taa ko dɔw bɛ nka donc armée tɛ se k'o kɛ mais olu nka donc moral ko t'u ta la min ka di o ni ye o bɛ se ka kɛ nka donc o bɛ mɔgɔ faga cogo min y'o diya o bɛ mɔgɔ kɛ cogo min y'o diya mais ni armée ye nka donc hali erreur fitinin kɛ a bɛ fɔ communauté internationale bɛ jɔ mɔgɔ caman bɛ jɔ k'a fɔ ko bavure na donc de l'armée et communauté bɛ wuli ka jɔ nka donc ka déclaration caman kɛ donc c'est pour cela armée ka kɛlɛ nka donc ani terroristes ka kɛlɛ tɛ kelen ye mais baara de bɛ kɛ hakilinaw kɔnɔna na pour que maaw ka se k'a faamuya jamana bɛ se ka taa fɔ yɔrɔ min quoi donc a fɔ maaw ye jusqu'à présent tout le monde doit être solidaire pour que jamana in ka se ka bɔ ni gɛlɛya mais n'o tɔgɔ n'a ye k'a fɔ nin waati kɔnɔna ninnu na an ka sɔrɔdasi kɔni bɛ ka jigin kosɛbɛ n'o ye faama ye u bɛ ka taa tugu maajugu ninnu na nka yɔrɔ dɔ la fana a bɛ ka yira an na k'a fɔ Wagner bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan u bɛ terrain kan u bɛ Moti yɔrɔ dɔw la u bɛ Tumutu yɔrɔ dɔw la donc dɔw yɛrɛ ko k'u ye terrain quoi Wagner ko in est-ce que vraiment fɛn dɔ tɛ ka ko la bon Wagner bɛ yen nka pour que jamana ka se ka
la sécurité pour moi c'est normal. France est en faillite, en bataille. On n'est pas obligé à l'indépendance de Bambolo, ni même si on a baraqué ou on a baraqué. Mais une chose est sûre, on va demander voir maintenant nos hakla, parce qu'on est sans séguinquer, biolo qu'on a bilan qui est sans séguincono, ou waru ta ou ka trésor là, ou est fait bec en pour que au moins ça en sécurité qu'à ce assurer au de fois, au de fois qu'à de oui. Mais aujourd'hui, sans séguincono ne bilan qui là, monde est bien concrètement. Parce que jatimine kera ka fo e be bara jugum be ni lulu ya fako ye bara en ke fo kana se bi ma akara choto e basro insécurité ko ina normal da nanga sira bi wolbe ko ya ira on na ko fembe bolu bolu ka on ke fendo en ata donc appareil bolu ko ni ma ka be fembe ke wala ni kala bi na nor la ko bayi ko yo ira on na ko yo fo on mais bi afara ko mam mi ni no e ku fay mam mi ni ngata donc no ye yada agali o be mi on est jombe baraka nyama fo pourquoi on ti yela wolu yere ngata donc ne bebi kera amba ye ngata donc ça dire anye communication do soro anye hakilna do soro on est rebelle be kuma on est ne be kuma wa fo ngata donc armée malienne bi na tata ay ni keta donc or ngata fola on ka dispositif nu konnana anga bara nu konnana c'est que français ba kono yorobe français bi appareil dama no internet o ka appareil lo ka logiciel même be da oma armée be barake ni ngata donc ordinateur il va sur français quelqu'un logiciel fait do siga konlana anye femo fe sere donc a be bolu ba donc min kado bayi c'est pour cela aujourd'hui fait chama be armée konlana ngata hakil nan do kan ngasora la o kan ngasego kan même ka armée appareil ordinateur entretenu par des privés maliens, c'est pas normal. C'est pas normal. Parce que l'armée, quelle que soit l'armée qui a situation, l'armée, même blala kata Algérie, même blala kata formation que, ou l'on be armée qu'on a, normalement la direction de la transmission du Mali, quand c'est qu'en cas appareil ni communication donc appareil ni formellement internet ou quand kala c'est spécialiste ou quand sera condamné même c'est armée protégée maintenant franco bi malika armée condamné logiciel mi ke ka hal sarake ko tuabu de ba da umma français de ba da umma français ba do ma nombre mi ba on bulu mo nombre mi ngata ne gratuit ma nombre mi kanga sara na fra ko le logiciel ke tla ga on ga sara na nga réunion ko na fra ko français de ba ko na am mi be fo o ba kalama aw ordinateur mi da on ma se ga to ordinateur ngata o mi da ma ko edido kata bla anga région ko na commandement militaire ko na ni fengo se me clavier la ta bolu bara ça anganga boko nana ni bi amboro olu konnana hakilna konnana ni français hakila ko de la copie ko Wagner na ledo anga communication kanga ke ligne mi akanga sécuriser baraw kanga ke chugo me anga démarche kanga ke chugo akanga sécuriser bi anga opération kanga ke chugo me ngam anga mo kanga se ko barake parce que mi no olu former do former au-dessus do former na ngam parce que école me sur la ngata école tanyo ngombo do former na Cameroun do former na ngam Égypte do former na Maroc do former na Tunisie do former na France ngam Saint-Cyr do former na ngam États-Unis do former na Allemagne do former na ngam Turquie nous be me hakilna be en Russie nous hakilna me be o école de kanga ngam sur ngam pour faire la synthèse des données, la synthèse, la stratégie pour qu'on se bonne condamne. Au baran bikela moi bino ye français kelen to voilà. Ne au français ou de ngata parce que on y a fiena, halo ka mame kanga ska information do ma mali ko on to sur la tournée. Donc français panique là, français va flangata ko Wagner bi. Anya fo ngata gouvernement malien ya fa ko contrat bi on est russien. On est russien, on est russien be barakela. Ko contrat to ne Wagner tie. Mais on va hakilna donc ambito gouvernement ka disposition de bonana gouvernement ka yeko e bonana la pour que attaque bande kala ka on be attaquer to me mo be fakala to me aujourd'hui comme il y a Afrique débat condamna ka fo be terroriste sous yere de boyere yina no kuma no hakilna no kara sur le terrain c'est vrai c'est vérifié c'est vrai ne mbi bakaska ou ne koro ka ou ne banyagara ka ou fola donc nous pensons que réellement ne kuma fora amandatu ambe barake pour que sécurité ke au konna de l'année a jatemne asimi yenga donc dina mo rencontrer en la ba betla ka interview kala mo bane parce qu'aujourd'hui maliko kumado chobe du konna ne ma fra e fani ba e min ke kata ne ma fra ka benyini e bita mo fe no le do asika to do
se ka to da awa no to an bita wa si ka fo konna si ka fo mi ni a kunchara ni la la mi no to ya kinna juma me illa si ka fo inga mbi fo ki barka da parce que ni hakilla e mi fo ngata tiza fo fora at kunchara fe ndama ni me ba konna na kuma konna na san kalo woro fo kata san durula bi mawuyo kuma tangata donc ka kuma en ke feun chamay ne ka yechugola ne ka yechugola c'est que d'abord a fora ya ngata gele chama tout kara au départ on déco 18 mois élection c'est là on y a discussion ke ngata afara kabeke mais ala yi to ka sababia la 18 mois na élection ma se ka ke coup d'état wala kara au coup d'état me ko na fara coup d'état de rectification ma kura do unana Barao barato nganga keniye jatimne ke ngata fentu fora farko organi unique ngata o ya soro premier ministre Koromi Tumbe abanda ko watila wolu ko ngata ko organi unique tun tsekake or organi unique tunye malien clanke be kanini chugoyi pour que élection ga sakake je yakono parce que ko manasa no sikla ka an kantika ko kan tugomi donc aujourd'hui en se ka position di surtout nous pour que quand on a élection va se casser mais ni jatimine ka kono betu mi ka forta fora konana parce que le ministère de l'administration territoriale de tomber élection organisée c'est ni ngam donc en 2 jeux au lieu de tout bolone afara ko no soro be ka fara nyonkan ka ke hakil nan kelini baraw ka se ka ke pour que organe unique nunu nale ngata donc ko mi ngata donc nunu kelen to ko se ka ke nunu ko ka se ka ke baraw damena classe politique do ngata dimina depo wati konna na ngata ko yere dabo akuma na ka fangata donc ko olu fe ngata donc 4 sekake donc ni gouvernement fola ko 4 sekake ni nuko 4 sekake bara damne na wala kalo kono ton de tuntoro wolo o kalo kono ton na ngata donc ala ke election ko kuma o ya ke ngata kama sekake parce que ko février de élection ngake mais bi ayira la en janvier de là février to donc janvier to ngata donc a beje le to ngata donc kalo kele donc solution tala élection sekake alors donc ngata ko élection c'est que ko kanga yira ka ngata ko desna ko ka fanga o fa kata le man fande ma on ni ko e ni ka ma masini ko fa kata ko man fande donc no fa kata mal fa ya e bi se ka dabara ko be bulo ngata se ka ko ka bla mais ta do bi da ke jodi mo ka bla ko ni mal fa kele ni ko ngata ni ba fa ko ka bla donc ma do bi se ngata ko hakli jaga bo sia do ke pour se faire plaisir donc ni bi fa ka so souven ngata ka fa ngata ke be maka ngata bi se ka so ko ngata bi jere ngata e be ya e be ba mo ni ko ngata donc ni bo do yere donc so we ngata so la poloni aujourd'hui on a ka bonne be konna na o ya yira ka fo ngata donc wolu yere ngata konna ko ti se ka élection ke we lettre ci CEDEAO ka fa élection se ka ke février konna na CEDEAO ko élection ma ke ka ka gele ay o ko ambato anga assisi de ka ke ni assisi kara malien ka puma di malien bema ni malien be ni donc abo ayira la ka fo aujourd'hui kuma dira malien ma synthèse mi kara babako ayira la ka fo on ye ngata ka fo ko ko malien ko ka damine ngata de 1 mois de 6 mois ka finga donc 5 ans gouvernement malien comme chronogramme to sigile no ka kono we chronogramme to ma chronogramme ye moye ko ni wati ko na sanduru kono am se ka kunye ke mini ke ngata mo clean sigila ngata ka saben ka ta dite ngata ko pour ka fa ka ni wati kono na mais o d'abord na o ye base de négociation de o korota ye ka fo ko sanduru de nyinene do mais ayira la ka fo ko malien ko abise ka ta kalo woro fo ka ta sanduru kono na donc au konna de la barre au kera ka hakilon bla ka ta doma mais aujourd'hui quand il est important ka famille ko malien ko il faut que gouvernement ka élection ka se ka ke ka dam ne kalo woro ka se sanduru de konna na maintenant au document bla le ka ta CEDEAO la on ne CEDEAO mo na kuma ka be akan pour que ka lege ngata donc barre au kera to de konna de la Jonathan Blala kana ali kono mercredi do akana ngata ka asime rencontrer kana classe politique mo rencontrer fem boro la osaka kama saka hakla ta fu ayo anya ka fo c'est 6 mois ka 5 ina ma chama bema don ka fo akacha transition bela jele ngodo bebo do mais est-ce que mo do nous fana ko putita si ka fo la
est-ce que olu musi zo daga ko daga kelebere sisan woli kan ni kuma uchali mais personnellement mo mi ka da be wona to bolo de wolu kule la ni dem sen do ye ngata wolu kule la ngata go asimi ko ngata do go 5 ans ko parce que we un an et quelques ka ko ne o ke ngata ko mathématiquement ça fait 6 ans et quelques ngata ko katani fa ngay mais franchement au dem sen do ni be jati nek o matel ka do kele fo la do ya gay Allah ils sont dans la délation. C'est fait on fait la mais moi je comprends parce que dans les Polonais là, il y a des gens qui amusent la galerie. Mais ni yo ni ga min kadi min kadi do ni ngata ko fo. Ça de o kadi malia do be fait ane. Mu de kera juju de be kule la bi. Mi ma son M5 ga kele la. O le be kule la mais Allah tient di M5. Min ma son ibeka kata parce que comme olu tumi ibeka goshira olu tumi karamo goshira olu tumi mo chama goshira mais puis olu de wulile do pensa ko kanamona maintenant obeka hakina wara de nyina ngata ka fo goshiri bisa ka kechomi mais goshili ke yorote parce que le Mali ni donc kata ça fait ibabisa ni c'est la kofa ibi fabisa ni ma donc ibisa amo situation de kono crise sera attendée là fait on rete c'est que Mali la kata be kaw. Même les autorités au Datikoula, au Mousson au Déon donc sanctionné la au Damemuna, au Mousson de au Déon d'Amemuna, au sanctionné la mais on a mouré de ce qu'à Mali la Catéménica. Maïe, mimi ce qu'à Mali la Catéménica. Ni Fali do Ala de Moudon Fali, ni Adama de Nimbo à Nimbo Choya bien. Quand muso konoma unjeni ka demisonu ujifuka mobli konna ka mobli muso konoma ngata 6 mois ngata ka jeni fuka ba ka adama de un enfant de 3 ans ka jeni fuka ba fuka ta kolo do so adama de bien mi bo adama de tulu ngata daga be fa ko nana mali ko do adama de bien mi dum adama de bien mi ke ngata sray ka do mo nu ko nana mais quelle horreur amani ye jamana ko nana mais ces gens sont à Bamako, ils sont en train de réfléchir parce que le problème, il ne faut que le bout de leur nez. Parce que Mindo, parce que l'on a la colo, des minables qui ne sont rien de la République. Le pays est en train de disparaître. Ça veut dire, on dirait qu'au Kablato Lula, Somoto Lula, Dambeto Lula, ces gens ne sont même pas capables de faire ça. Aujourd'hui, il y a une position pour parce que Neka sorota et joyi il fabe sa malibitla il pape sa malibitla il rebe sa malibitla Soumala si matawa mbane mesikile no kafkal de tuka kenai amatawa est-ce que maliko bana Amadou Toumatoure matawa maliko bana wa Moussa Traoré matawa maliko bana wa Morobo tata maliko bana wa e joyi la waji le malika ke mo ye abana o tawa mais fa yo de o iti foi ye mo ye duala fe kono ala ay dlanti ko di ala ay dlanti ko di e bena tlaka sege duma ko la chodi e bena sege chodi donc anga hina malila anga boni kola anga yere don dametini horoni halawi ala adama de dilancholi adama de dilancholi yole da kibe klaka laban tukome inna tola be kuleli isa tola ga don hali ga fitima ni ne beje timne ngata don ika jamana inna kuye jume iti sala tuke ni ala mi ga jana ko kuma yini ni anka do ambora mi abetami anka bo jamana bi yoromi nanya leja ko bankaska mawbi kantikela kuro mawbi fala bi yoro be sulente mali bi yoro amba yere inna do bina ko parce que ko ne ma sarka dum mais kunu ngata olutu ministre auto makuma o muso tu ministre o makuma bi parce que ngata donc feni do tikela ka bolu dala ko nanga mali be ci amba ci pour ka on saka balo ika halala ya ika dali adika hora ya ma sisi saka mali ci mali de wonyana ya inde kuma ce a fone mali ya kuma ce mais anga hina jamana na mais embe kuma na te embe be sini anta do na mu mais hina ka jamana an ka leje bi am jamana boro di hasimi bi boala bi shogali bi boala bi jamana be ta hallo sara ka jamana neni embe kuma ambe boala sini ngada mo lew ta ko ko bora ngata abe fotu man ka am ko ma di la ba nani o famia anti hina o yera anti hina jamana
On y slamé, on gagne Dametiwi, on gagne Horoy, on gagne Slamewi, on gagne Chrétien Numawi, on gagne Boluson, Monde Torah. C'est pour ça qu'on a fait la système. Il y a des gens qui ont tabia la Jacka, for good dog for a silimbe. Go sit down with a ni ya mene kuma fota nye ibeka ka conseil do ka kuma kambe nye o mo clé o tume mu citoyen ako ko seda o mo ko ka responsabilité ta ko ka mali kushi ko ka puni mo ma fode Ismaël der mais avec la nationalité Ismaël est malien, donc c'était un conseil de IBK 7 ans, un conseil de Bandaou. Conseil a d'abord, parce que la présence là, c'est parce que ce jeune-là qui sort dans le conseil de la décision contre le Mali. Puis, Koko assumé. Koko assumé Ifaka, Koko assumé Ibaka, Koko assumé Nata Djamanabionka pour que comment combiner. Parce que toi, un des responsables en son temps, il est présent il y a 7 ans, parce qu'il donc tu dis qu'il faut assumer. Assumer quoi? Amener les gens vers. Ça veut dire, ça y est là. Ni ça y est, faut Bandao, il tombe, Bandao, il est répondu. Voici des jeunes tombent dans ce pays. C'est dégoûtant. Nous avons entendu nous avons dit comment informer dit l'oga la halaya fo avec le soutien de entendu faire c'est là au parti des mines na en faire Jonathan nana ako maliyoma anana ka donc do hado era kuma ndamena anyi malde jugu do ye oui quand on ko c'est là ko les présidents c'est là ko les messages de dit ko kana fo ma donc malié hakilina memi ngata ko mana ko ba discuter ngata donc malika ko fa de jugu nonu anyu ye ngata ko hakilina wi Jonathan nana a tara président rencontré aye nyama ubeyi aye société civile aye parti politique ako nana kuma o fede anga seka solution soro koy ako jamana be position mina aye wati me fo sanduru akacha aya leje aka fe fan dibashi résultat fene misala ne nana chiraw de la kana fo yo kakacha ay do wala bon akacha ay do wala ngata mindo ni assise tu nya fo ngata donc ko 5 ans ou ni assise tu nya fo 3 ans gele atme ka ko parce que 3 ans qu'on a ni bara saraka ke ni bara masaka ke ngata donc alke ina fo ay daso antu se négociation mais assise e mi fo o ka damna kalo woro la kata sanduru donc malidenw de a fo o konna da bara be se ka konna peut-être ambe sans fla soro c'est de au boulot peut-être nga donc ambe kalo temps en échange soro mais hakila me tumbe ka fo ngata donc antu nga gushi février là ni ya quand même o sigla kanna donc o kuma moral parce qu'à un moment donné gélé nana ka kenga gouvernement ya nyiri ko sédal ka kalo woro faraka sédal o mahalu lame o ma songo lame di hakili ba o wati konna mais bi ngata donc a forata o dale mala ka fa kalo woro para yi se ka ke donc bara mi kanga ke chukumi munde kanga ke bara e konna na fen folo mi determiner ke raka fo taxi mi be ngata taxi mi kanga yele makanga do taxi na to hakina nganda no ye chaque département politique ka fo to ka bo parti politique la ko hakilna on kata aussi bi jamana be tala position mi konna na jamana tabulo la ngata donc hakilna mi kanga tanga ne election nganga ke abe fo mi ma découpage administratif yor ko mi kanga tike anga ka don commune nu kanga cercle mi kanga doma arrondissement mi kanga doma ko para o ka sekate jatimine kera ka fo aussi révision constitutionnelle ko kuma me fora cour constitutionnelle ngam donc hakilna me mobulu ani fanga me mobulu do kanga bo fanga la ngata ka di su organ kuran mi na o organ ko kuran ngata kanga sige wati jume a appelle candidature kanga ke mawka ngata nyema ya tatu tumanne wati jume wolu ko kuno ka surtout aussi ngam donc région ko nana wati jume wolu na élection tano tege akona ni de be hakilna on taga leje abe ke ka leje o konna de la wati mi kanga duma pour que para ka sikate mais ne nous to ka yechugo la sans flakanga sika bolike sans flakanga sika bolike o sans fla de bolike chodi nanganga barake ngata dongo er fla de kono tile kono anga barake er woro kono pour anga sika leje para sika ke chodi o konna na ombe kan yu hakna o faranyonga
k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ yen n'o b'a fɔ ko insécurité nka donc lakanabaliya min bɛ yen hakilina jumɛn an b'a fara ɲɔgɔn kan pour que lakana in bɛ se ka nɔgɔya dɔɔni yɔrɔ dɔw bɛ yen élection yɔrɔba ninnu na élection bɛ se ka kɛ cogo min n'o bɛ se ka na ni hakili sigi ye sinon n'i ye politique mɔgɔ dɔw ɲininka de olu ko hali ni élection kɛra Sikaso ani Bamako kɔnɔ k'olu ŋa tɛ dɔn k'a ka ɲi mais olu bɛ ɲina min kɔ hali ni élection kɛra ŋa tɛ dɔn sini sɔgɔma olu tɛ gagner parce que min don maaw saralen bɛ min ɲɛ min ye Mali wari suɲɛ min ye Mali ka taa dɔn bi wari min kan ka d'o ma ka baara kɛ kalabanciya min kɛra suɲɛni min kɛra jamana nafolow la o nafolo ninnu dogolen b'olu bolo olu hakilila ko bɛna maliyɛnw san comme i bɛ k'a ye min kɛ Mali kɔnɔna na ka fanga to ko bɛna fanga sɔrɔ o bɛ se ka politique maa dɔw san danbe ti maa min na hɔrɔnya ti maa min na min bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma o bɛ se k'olu san parce que n'i ye jateminɛ kɛ fɛn dɔw bɛ kɛra politique la a bɛ mɔgɔ jugu danbetigi tɛ sɔn a la hɔrɔn tɛ sa c'est pour ça ne ko aw halaladenw danbetigidenw hɔrɔndenw aw ye na politique la pour que maalagolodenw ka bɔ a la kabilatandenw ka bɔ a la maa min tɛ bɔ ka taa dɔn ko hɔrɔn tɛ ko halala tɛ olu ka bɔ a la n'olu bɔra la lajɛ jamana bɛ basigi e min bɛ ne lamɛnbaw bɛɛ de ma n'aw y'aw ban politique ma k'a fɔ k'aw b'a fɔ aw ka denbaya ko kana politique kɛ que e min bɛ lamɛn ko e ko politique tɛ fɛn ɲɛnama ye jateminɛ kɛ i yɛrɛ kan ka taa don min n'o sera ka taa dɔn k'i ka du feere n'o sera don min k'i ka maaya don galama na i b'a dɔn ko politique ye fɛn ɲɛnama ye politique ye fɛn min ye ka taa a fɔra aw hɔrɔndenw aw halaladenw a kabilatigidenw waritibatigidenw min ye danbetigɛ aw ye na politique la pour que politique ka bɔ nɔgɔtɔya la pour que politique ka bɔ baaralankolon la pour que politique ka bɔ danbetigiya tanya la n'a y'o kɛ ka taa jamana bɛ basigi o baara min bɛ kɛ la bi n'an ye nin baara bɛɛ ta hakilina na maaw ka don politique la nka politique kana kɛ ŋɔmi ye k'a fɔ ni e n'a kalala i bolo i bɛ boli ka bɔ yan ka taa yɔrɔ wɛrɛ le nomadisme politique f'o ka se ka dabila nin baara in bɛɛ kɔnɔ ni nin baara in bɛɛ kɛra ka sɛnsɛn ka jɔ k'a di danbetigiw ma k'a di halalaw ma k'a di hɔrɔnw ma pour que politique ka kɛ fɛnba ye ka tila ka baara sigi hakili sigi de la Prince jamana bɛ nin position de la donc ni nin bɛɛ papiers sera ka ɲɛnabɔ donc ne fɛ kalo fila san fila baara kan ka se ka k'o kɔnɔna hakili sigi kɔnɔna na mais halaladenw welelen don baara kɔnɔna na danbetigidenw welelen don baara ko n kana fɔ Bamako k'a bɛ maaw tɔɔrɔ ko parce que ko n'i y'a fɔ ko halaladenw danbetigidenw hɔrɔndenw ko mɔgɔw bɛ ɲugu yɛrɛ la ko mɔgɔ man kan ka ɲugu yɛrɛ la n'i bɔra kabila kɔnɔ n'i ye danbetigi ye ka taa dɔn a man kan k'i tɔɔrɔ n'a bɛ maa min tɔɔrɔ ɲininkali kɛ est ce que halala don ni maa min tɛ halala ye ka taa dɔn a b'i tɔɔrɔ halala ye mun ye ka taa i fa ni ba ni wolo ka kɛ halala ye mais i yɛrɛ bɛ yɛrɛ kɛ dangaden ye donc an bɛ yɛrɛ kuma de kan kuma in ka gɛlɛn dɛ parce que min don ka taa an tɛ burusiya kan an b'a fɔ a bɛ maaw tɔɔrɔ an yɛrɛ b'a dɔn mais min don ka taa an b'a fɔ para parce que min don maa ta t'an kɔnɔ ala de ta b'an kɔnɔ ala de y'an ci ka kan fɔ an b'a fɔ ye hali n'an ma dɔw ye kuma ye o de ye n ka parce que n'i y'a fɔ ko sɛnɛko la maa caman t'o lamɛn mais ni tulonkɛ dɔ ni manamana ko dɔn mɔgɔw b'o lamɛn c'est pour ça an ko an bɛ min fɔ aw tɛ se k'a fɔ k'a b'an lagosi o la an bɛ min fɔ ka taa tɛgɛrɛ tori tɛgɛ don a jɛlen don a bɛ se ka kɛ a man di ye min don a kana i tɔɔrɔ ka taa jamana ko don n'a y'i tɔɔrɔ ça veut dire i ka danbetigiya lajɛ i k'i ka halalaya yɛlɛ donc wasi min b'an bolo k'a fɔ san fila ka taa baara in kan ka se ka k'o kɔnɔ olu k'a faamuya Hasimi ka maaw k'a faamuya Sogɛli k'a faamuya baara in kan ka k'o kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna n'o kɛra jamana bɛ se ka basigi donc o kɔnɔna na jateminɛ de kan ka k'a la an bɛ se ka taa ni hɔrɔnw jumɛnw ye mais min bɛn ka taa pour que baara in ka se ka ɲɛ Hasimi kɛrɛfɛ Sogɛli kɛrɛfɛ maa o maa n'o nɔgɔlen don k'o bɔ a la maa o maa n'o nɔgɔlen don k'o bɔ a la il faut que Sadio k'a dɔn k'a fɔ a soma tɛ se ka don a kɔnɔna na diyagoya il faut que Hasimi k'a dɔn a soma tɛ se ka don a la diyagoya n'a soma bɛ don o ka kɛ maa jɛlen n'o soma donna la ni maa nɔgɔlen don an m'a tigɛ si o ma ni Sogɛli ka maaw don ni maa nɔgɔlen don an m'a tigɛ si o ma parce que an tɛ se ka jamana to ka tɛ ko maa dɔw ka miiri k'a fɔ ko parce que marifa b'olu bolo min ka d'o ye ko b'a kɛ jamana na a tɛ bɛn Hasimi a tɛ bɛn Sadio a tɛ bɛn sécurité a tɛ bɛn Sogɛli a tɛ bɛn mais min bɛ bɛn fɛn o fɛn bɛ taa jamana ka hɛrɛ la maa o maa n'a nɔgɔlen don a ye bɔ a la a ka hɔrɔn ni danbe tura maa o maa n'a ka kurusi sɔgɔlen don an bɛ tournevis don a la k'a yira a la k'a fɔ n ka taa yɔrɔnin sɔgɔlen don komi i yɛrɛ t'a dɔn k'a sɔgɔlen don an bɛ pɔlitini don a la pour que k'a dɔn k'a fɔ n ka taa sɔgɔlen don donc hakilina b'o kɔnɔ. Non, c'est clair parce que Mali bi yɔrɔ min Musala kan t'a la ka taa dɔn on le dit clairement ce qu'on pense parce que min don jamana nana ka segin ka taa jamana labugula jamana labugula ni fɔ ni sɔgɔlen ni yɔrɔ sɔgɔlen ni ko i t'a dɔn bref an bɛ pɔliti don a la pour que k'a dɔn k'a sɔgɔlen i y'a faamuya kuma b'i bolo an bɛ taa ni an ka ɲininkali ne ko n'o dogo
mɔgɔ minnu min yɛrɛ kɔntannen don ni CEDEAO ka ɲangili yo est-ce que nin yɛrɛ nɔ in na e hakili b'a la k'a fɔ CEDEAO ka ɲangili bɛ se ka se ka tɔɔrɔ jumɛn lase anw ma CEDEAO ka ɲangili u bɛna sigi min kɛ ni y'a kɛra ɲangili ye a ɲangili bɛna se ka tɔɔrɔ jumɛn kan a bɛ se ka Mali bɔ Maliya la a bɛ se ka Mali a tɛ se ka foyi kɛ a tɛ se ka foyi kɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ baara in kɔnɔna na baara in bɛ kɛla ni hakilisigi de kɔnɔna ye mais ɲɛ b'a kan a tɛna kɛ parce que k'a fɔ CEDEAO mɔgɔ o bɛ hakili sigilen don o hakili sigilen don donc a kɛra cogo o bɛ baara in kɛ danbe kɔnɔna na hɔrɔnya kɔnɔna na donc il est important k'a faamuya a tɛna kɛ jugu sago ye non a tɛ kɛ jugu sago ye non rassure-toi au sorti de tout ça Maliens moi je suis convaincu parce que Moussa Lakantala bagaba min b'a la nka ça fait pas mais jamanaden jugu o de bɛ malo danbetanbaw o de bɛ malo mɔlakolon de bɛ malo maa o maa bɛ jamana in fɛ k'i ye halala ye wallahi nka tɛ i bɛ tila ka kɛrɛfɛ aujourd'hui kunun n bɔlen mission na nka taa n selen an taara dumuni dun yɔrɔ dɔ la Nigérien dɔ juste nka tɔn an tilalen dumuni na i kanto vous êtes malien n ko a ma ko oui on est malien ko vous êtes la fierté de l'Afrique vous êtes la fierté de l'Afrique Nigérien à quoi aujourd'hui les Africains se tapent la poitrine avec les Maliens o y'a sɔrɔ n terikɛ dɔ bɛ Algérie o ye n wele ko fɔlɔ Malien tun bɛ maloya k'a fɔ n ka fɔ ko ye Malien ko bi aujourd'hui tout le monde se tape la poitrine même les Ivoiriens o b'a fɔ ko ye Malien parce qu'aujourd'hui ayi caman bɛ kolokolo la Maliko in na hali olu nafa mɔgɔw tɛ pour la fierté d'être Malien aujourd'hui ça se dégage partout koni bɛ ko k'a fɔ n ka k'i ye Malien ka ɲɔgɔn sara n'u ye min kɛ tile fila ale ka donc devant la Nations Unies tuma min fɔra tubabuw ka taa u tun bɛ min kɛ dogo min kɔnɔna na ka bɔ a kɔnɔna na ils disent que donc c'est une fierté nationale donc baara kɛra o de kɔnɔna na pour moi aujourd'hui c'est à applaudir tous les dignes fils de ce pays sont fiers d'être Maliens mais jamana den dɔw bɛ yen nka donc je comprends ayiwa n'o tɔgɔ komi jamana den dɔw bɛ yen maaw kuntala tɛ kelen ye mɔgɔw ka fanga maracogo tɛ kelen ye hakilinaw tɛ kelen ye nka malidenw ye hakiliman de ye an ɲɛ bɛ caman na kule la maliko la u ta tɛ maliko ye place ko de don n'i y'a sɔrɔ a dɔw ye jamakulu ɲɛmɔgɔw de ye nka kɔfɛmɔgɔw tila bɛɛ bɛ maliko de la mais kunkolo ninnu de bɛ place nɔfɛ hali n'a fɔra ko ka dayɛlɛ sisan ko mɔgɔw ka ta u ka partiw la i b'a ye u kunkolo kelen ninnu de bɛ na tuguni olu de b'a la kuma tɛ donc u kɛlen bɛ ka parti tɔndenw kɛ i n'a fɔ i ye kolo fili wulu kɔrɔ dɔrɔn a bɛ tugu nɔfɛ quoi donc caman kelen bɛ ka parti kelen tɛ donc u ka parti hali u bɛ taa u bɛ mankan ci min na k'a tɛ transition fɛ an tɛ nin kɛ tan an tɛ nin kɛ tan walahi caman bɛ yen u ma s'u ka base la k'a ɲɛfɔ mais n'u y'u sigi télé ni radio la an ye ɲɔgɔn ye kɛ bon an ka commission nationale dɛ k'i taraka dɛ olu jɛra n'a ye sisan k'an ka bɔ ko ka kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ nkalon don kunkolo damadɔnin dɔrɔn de ye ɲɔgɔn ye parce que an bɛ dugu kɔnɔ an bɛ n'u ka tɔndenw an bɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ye kuma na k'u ka parti tɔndenw responsable dɔw an n'olu bɛ baro kɛ u bɛ kuma min fɔ an ɲɛna a ka bon hakili ma quoi a ka bon hakili ma mais an b'a dɔn caman ka parti bɛ ci ni fɛn ninnu senfɛ parce que u ka base mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ kunkolo ninnu dɔrɔn de bɛ hɛrɛ fɛ olu tɔndenw tɛ hɛrɛ fɛ donc caman bɛ k'u taabolow ye sisan n b'a dɔn caman ka parti bɛna affaibli ni mun fɔra tigi yɛrɛ la mais n'u tɔgɔ bɛ min fɔ conférence de presse min n'a kɛra cadre de change de fɛn bɛɛ parti politique fila ni situation wɛrɛw an ye mɔgɔ caman ye kuma na an ye mɔgɔ ye minnu tun bɛ ka sɔrɔsiw ninnu kɔta minnu tun kɛlen bɛ ka sɔrɔsiw u dɛsɛ Asimu l'incontournable Mali politique ɲugu fɛ hɔrɔnya bɛ min ayi politique ɲugu fɛ o ye politique ɲugu voilà ɲugu tɔw de bɛ don mais o don o ye politique ɲugu tɔ fɛ c'est pour cela que disons que je dis aujourd'hui n'i ye jateminɛ kɛ ka ni conférence de presse la yan nka jɔn de tun bɛ kɛnɛ kan jɔn de tun bɛ kɛnɛ kan jɔn bɛ kɛnɛ kan fanga binna maa min bolo ani mɔgɔ min y'i ban M5 ka kɛnɛ tuma dɔ olu gɛrɛla M5 kɔrɔ o de y'a fɔ M5 ye ko ne t'a la fɔlɔ n ka taa dɔn komi ninnu gɛrɛlen ma aw la ka ne t'a la parce que n y'a fɔ M5 mɔgɔ ye n ka taa fanga bɛ ɲini danbe ni hɔrɔnya de ye ni Ala subahana wa taala kan ka fanga da anw ma nkalon kan Ala kana da anw ni anw kan ka nkalon de tigɛ USR la pour que fanga ka d'a ma Ala subahana wa taala kana d'a ma parce que min don les gens n'ont pas compris maaw t'a faamuya souvent c'est pour ça c'est révoltant parce que maaw t'a dɔn k'a fɔ fɛn kelen min b'an bolo kɛ sɛ Mali don n'o tɛ a tɔ bɛ n ka nkalon
filanan min bolo kɛ sɛ ye o ye wolobaw yira ni wolofa n'o banna tɔ bɛ galan jamana bɛ position min kɔnɔ dimi tɛ dɛ bi mɔgɔ dɔw k'a fɔ ko bɛ n'o dasigi c'est pour ça n y'a fɔ aw ye n ko ni ko dɔ kɛra n ka Mali kɔnɔ a bɛ ɲininka ko hali e yɛrɛ wa maaw k'a lajɛ jɔn de bɛ kuma na Mali ko la bi est ce que normalement ninnu bɛɛ ka da don a la wa kunun n tɔ kɔfɛ mɔgɔ n ka taa n'ale b'i kan parce que l'impact b'a la tɔgɔ bɛ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa dictionnaire kɔnɔ ka taa a bɛ tɔgɔ ɲini a ye diko kɔrɔta ka diko kɔrɔta ka diko kɔrɔta ka se ni diko ye sanfɛ la k'i furuti ka bɔ n'ale ye mɔgɔ sigi a ye Hasimi kɔrɔta ka Hasimi kɔrɔta ka Hasimi kɔrɔta ka se yɔrɔ dɔ la k'a kɛ i n'a fɔ anw bɛɛ ye Hasimi jugu ye i y'a fɔ Hasimi ninnu ma dɔn ka sa jɔ ne n'u faw de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que bandaw y'o fa ye bandaw y'aw wolo fa ye ni maaw hakila ko fɛn de b'a ni bandaw cɛ o b'o tɔrɔ aw de tɔrɔ kelen don aw de kunkolo tiɲɛni a fa don hali sini sɔgɔma bandaw a bɛ bandaw wele bandaw bɛ conseil la aw de b'aw kun fɛ filanan ye min ye jamana bɛ kɛla hakilinafo de la n'an bɛ se ka dɛmɛ min don an b'o don mais fɛn o fɛn ni dɛmɛ min don ni tiɲɛ t'a la an tɛ tɔgɔ i kɔ don a la ni bonya t'a la i kɔ don a la bref i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ latigɛ la ni bonya t'a la ni tiɲɛ t'a la i kɔ don a la parce que fɛn haramuyalen don fɛn min don a tɛ mɛn na anw kan ka ninnu dɛmɛ nkalon de la ala k'anw ɲɛ fili n'an bɛ min kɛla anw dalen mana an toute conscience peut-être an bɛ se ka fili anw ka ye cogo la parce que la priorité aujourd'hui n'an ma Mali sauver Mali ko ban an ye maa min ye conférence la mun de fɔra u ka kuma bɛɛ la lagosili min kɛra san 5 ko don bɛɛ b'a dɔn san 5 ŋa tɛ jɔn sɔrɔ san 5 ko la a fɔra ko période don mais si aw de kan ka jamanadenw informer maliyɛnw dalen ma aw dɔw de la c'est pour ça que je dis maliyɛnw ka bɔ sensation na an ka Mali ko lajɛ kuma tiɲɛ min bɛ fɔ aw ye n ka t'o de manda aw ye ka daminɛ a diinɛtigiw la a silamɛw la ka se chrétienw la ka se maliyɛnw ma ne ko ala y'a fɔ ala ko ale tɔgɔ paix et salut sur ale k'ale tɔgɔ Muhamadu tɔgɔ ye tiɲɛ de an bɛ se ka kɛ silamɛ cogo la k'an bɛ ban tiɲɛ na i bɛ se ka kɛ hɔrɔn ye k'i bɛ ban tiɲɛ na cogo di i bɛ se ka kɛ danbetigi ye k'i bɛ ban tiɲɛ na cogo di jamana bɛ position min kɔnɔna na est ce que mɔgɔ kunkolo kan ka lajɛ a la n'anw nana yan bɛɛ aw tugu la IBK ka jamana to yen jamana ka bin ka ban ka tiɲɛ fɔ IBK ye parce que o ka nan b'a la a b'a dɔn ko IBK bɛ min fɔ la k'a man ɲi ko parce que a n'a muso a n'a den olu de tun bɛ jamana terekela cogo min y'o ja a n'a balimaw ka taa u bɛ jamana terekela cogo min y'o ja jamanadenw bɛ sala Mali la yɔrɔ bɛɛ aw ɲɛ b'a kan jamana bɛ kɛra cogo min wari min donna armée na a tiɲɛna cogo min a b'a dɔn aw balimaw ka taa aw sigilen don ka di a ma se ka kɛ bi jamana binna cogo di a ye min kɛ ka IBK accompagner a ye jamana bin aw la san 7 cɛ n bɛ yan ni IBK kɛlɛ la n y'a fɔ Maliɲɛnw n'a ye IBK ta a bɛ joli fɔ mais IBK ye fɛn bɛɛ kɛ a ka mɔgɔ ye fɛn bɛɛ kɛ pour que n k'an daminɛ n ka tugu nɔfɛ n ko ma wariko tɛ o ye dabalijugu de kɛ IBK la k'a ɲɛ fiyɛ k'a fiyɛ k'a fɔ parce que a ko cogo de ma ɲɛ a ka nafolo bɛɛ ta maa kora cogo n ka tɛ n'i b'i tɔn jan n'i b'i kɔrɔkɛ ta ka da dɔn a sɔrɔ o b'i minɛ donc bɛɛ sigila ka ko lajɛ ten fanga binna min bolo bi ka taa an y'olu de ye réunion na fanga binna maa min bolo min ma sɔn ka M5 kɛlɛ kɛ an y'olu de ye réunion na M5 jaga mɔgɔ dɔw bɛ yen a jaga min cɛ bɔra jaga la olu dɔw tun b'a ni jaga tɛ e bɛ se ka taa sumɛ diko kɔrɔta cogo dɔ k'o bila k'a sɛbɛn kɔrɔta k'o bila ka tila k'a fɔ non c'est pas c'est incroyable ha ko ye a ye politique kɛ cogo di ka politique mɔgɔ minnu na gosi des crocodiles de quoi déjà ça veut dire ni don min y'o arrangé 26 mars in ka taa donc mɔgɔw don ni don m'o arrangé 26 mars mɔgɔ don c'est pour ça n ko 26 mars ko ye o ka 26 mars to ye 26 mars kɛra anw bɛɛ de kama 26 mars in ka taa donc avantage ye min ye radio min b'an bolo 26 avantage ye min ye an bɛ politique ko min na mais bi ni maa min ka ko tiɲɛna o bɛ na ko 26 mars 26 mars an k'a lajɛ aussi an ka ye cogo la ni ko in bɛɛ kɛra
gɛlɛya min kɛra kɔnɔna na y'a ye ne ma kuma ye n ka ta k'a fɔ ko ye kuma kalaman kɛ min ye Mali ko ye o m'a fɔ ko bɛ bɔ wa o ka bɔ an kan dɛ o ka bɔ an kan dɛ parce que min don j'ai dit tout le monde doit s'assumer s'assumer dans quel domaine c'est pas parce que ka taa radio la ka mɔgɔw dɔgɔya ka mɔgɔw nɛni manamanakanw fɔ ka tɛmɛ c'est pas ça parce que ne y'o de fɔ ne ko mɔgɔ dɔw bɛ fɔ ka jɔn wele ne t'olu jaabi parce que n'i tɛ halala ye ne t'i jaabi wallahi n'i tɛ halala ye ne t'i jaabi wallahi n'i tɛ halala ye ne t'i jaabi ne bɛ maa min jaabi min ye halala ye parce que mun da n ka taa min bɛ da n ka wale yɛrɛ kɔrɔ donc jamana b'o position de la mais donc bi rencontre in kɛra n ka taa donc an y'a ye conférence de presse la o taara n ka taa donc galerie amusée n ye n dɔgɔnin Amadu Goyita ye n ye n dɔgɔnin Arasiba Ci ye n ye n dɔgɔnin Ismaël ye n ye n dɔgɔnin n ka mɔgɔ joli ye franchement Amadu Goyita ko ceux qui n'ont pas pu a bɛ fɛnkɛ ko la comment il s'appelle Musa Tarawele ko la Musa Tarawele ne ko ne maa ye ko kɛ Choguel la ka Choguel ni tɔɔrɔ ou ka Choguel fɛnkɛ parce que hɔrɔn don a ma sɔn ka kuma kan Musa Tarawele de ye fɛn bɛɛ kɛ Choguel la Musa Tarawele tun ye Choguel ka parti ci mais ni Choguel nana n y'o de fɔ mun de nana ni Choguel ye e tɛ se k'a fɔ Modibo tɛ n ka taa donc mouvement démocratique ye o Choguel tɛ fɛn kɛ bi n'a ma Modibo ɲini Choguel tɛ fɛn kɛ bi n'a ma a tɔgɔ fɔ ten mais donc ninnu tɔ min bɛ yen mun taga taa ninnu ɲini mais mun de nana ni Choguel ye parce que aw dɛsɛra o tɛ kosɛbɛ n'o tɛ mouvement démocratique a b'aw yɛrɛ sɔrɔ Choguel ko la cogo di mais ni min don ɲɛmaaya la n'a y'aw ban ka assumer k'a fɔ k'a bɛna kɛlɛ kɛ n ka taa ko Musa Tarawele ko Musa Tarawele sara n ka taa donc a bɛ yen fɛ Amadu Tuma Ture sara a bɛ yen fɛ olu bɛɛ taara ka ban an bɛ Mali ko de la an ka na Mali ko la concrètement qu'est-ce que vous avez à proposer ce n'est pas votre poste de responsable aw ka dun ta tɛ mais aw bɛ se ka mun de proposer Mali contradiction jumɛn ba aw ka hakilina ni bi jamana taabolo hakilina kunun aw de tun bɛ fanga la fanga binna aw de fanga binna aw de bolo aw de y'an ka danbe tiɲɛ aw de y'an ka hɔrɔnya tiɲɛ a ye Mali nafolo tiɲɛ suɲɛni warala aw de bara baarakɛyɔrɔw bɛɛ seginna kɔ bi baarakɛ man ka taa pour que ka se ka taa a kɛlen n'a fɔ office manuel de l'habitat o bɛ di n ka taa donc Ibrahima Boubacar Keita n'a ka so o bɛ di n ka taa Kɛnzamugu dɔw bɛ di yɔrɔ la ninnu de bɛ mɔgɔ nommé min ka di min ye o b'a kɛ jamana bɛ se ka kɛ nin position kɔnɔ jamana ci dɛ jamana bɛ se ka kɛ nin position na surtout bɛ cira n'o kuma fɔra bi a b'a k'a bɛna kuma anw da la k'a fɔ k'a bɛ Mali ko kuma fɔ a bɛ Mali jumɛn de fɔ a b'aw yɛrɛ de ka kuma fɔ la donc voici en gros ne hakilina ye min ye k'a fɔ n ka taa conférence de presse o y'a kɛ mais o de y'a kɛ ten tɛ ko dilan donc ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen ayiwa fo n'an ye message lase Ali Cissé an b'a fɔ ale ko fɛnkɛ parrainage siège a kɛra yen de quoi k'a kɛra yen de ko parrainage siège ma fa a kɛra yen de a kɛra yen de dɛ ne kun hakili la u ye fɛn de fɔ quoi maison des aînés o tun ye maison des aînés de fɔ i b'a sɔrɔ n ka donc o m'o sɔrɔ kɛ ko Ali Cissé ko parrainage siège ko ma fa ko vidéoman ni ko presse de kun ka ca ni an tɛ Asimi lamɛn wa mɔgɔw bɛ lakɔlɔsili kɛ dɛ an tɛ Asimi lamɛn wa Asimi mun de b'i bolo k'a fɔ an ka Asimi lamɛn jamana ka basigi a ka taa ɲɛ an mɔgɔ a ye diinɛtigi wara kɔnɔ a ye min fɔ a la ka foli bila la dan to foli mun na Ala k'aw sara o baara la a bɛ dili minnu na kalan minnu na Ala deli minnu na église kɔnɔ misiriw kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛw la an b'a bɛɛ kalama hali bi ka aw barika da ka foli bila aw la hali bi aw ka cɛsiri o la jamana in na fɛn kelen bɛ yen an bɛ jɛlen mun na an jamu a bɛ se k'an jamu tigɛ an tɔgɔ tɛ kelen mais jamana kɔni an bɛɛ jɛ jamana in donc o ka kan mun se ye mun ye pour que o jamana in o ka lakisi o ka lakana n bɛ fɛ ka mun fɔ an na o kɔfɛ gouvernement ka laɲini a se ye fɛn fɛn pour que jamanaden bɛɛ ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'o tɛ nafa wɛrɛ t'an na mais a baara ma nɔgɔ
a bara man ko parce que jamana bi kela kono jamana bi kelela covid ko be sina do fara sarauka baraka cha gela bi do ko gela ina bolla atita fof naga gonman de barala amuni dambi tugun dina nyamgo ni almami aga jamana de me jamana is ku chamanke ne bere fita kaina bo parce que transition so ko nama ina bonna te na bo bli ne albet sa kaina nango nga kele sakata fu fando ga ina sa suwi o digumina beka donc gela mun bi anga adede anga la yini ka beka ke dafa mais rama dimna ke tugo tisa ko bete dombo ino fe ali bi mun bi grevo ko mun kon nalla on ali bi basi ni erna dum na be don ni du avec don ni ka tafu ke be ga iga ga soro donc ka fiski kuma dama bibi na gouvernement ga la yini fin sabadi e amara bara ko dika a folo e jamana ka basiki jamana do la kana abado kele mo chambo dugula chama bi mo gare do fu kuna bara ko golu mo basiki ka tugaro la e nyala je ni to dama ni kono gono mi namsa armée mata na fanga mali kono mun tlaga minasa mali armée sangile kono ne abuka ke aba empuli ay war musala jamana yi abaga jamana do ga war de ka warato jamana do ka ma lakna jago ya o lakna ni ante mo ganya da flula am sa afin ke flula mo la kana ambudi ke ato o ko rai warato ko binati ta na ban gile mo longa lakna konna la am be kumo kan o mana kan ni mo royi am fa a to kan ke ni tebe am barakin no pour que mo longa la ni ma sa ka soro to mina donc ka fana bi klati ani mo goche gila manu mo goche wasama ka mo longa atemu keleke o di gila manu mo goche sino gila o tani mo goche o kele fana ambu de ke pasna mo ke na fatana donc lakanali o yanga bara jago en restauration ande be terenga donc ni restauration ko neseli politique ne gon man oro gelal nana donc lakanani o donanga mission flo flana oui ka président prosi mais président prosi ngabala agamara mi président kana sigira aka sigi basiki bonnala mbato mamanteke président aka sigi mbato nana gelala te kala nyebli parce que ni fangaleman be c'est comme gombe bo shin ka ke binga kun barake wato ango ayato gelam bi transition gela chama kele fa fanga bi mbato ni président kran nana abaso gelama chanya abanye shaka barama obatu ante sigan public ka pa klinga ta nyefe ka pa ta ga sigo fe manje wana bola oni mali ko jete mine cha fa chama finegala apekra angata mais gelamu go gelama no gelad mawli mo bina do fo ko mo jafa parce que ni kan eta famille ni na be gelado mo jafa parce que o parce que gelamu mo yin gelab le yin doni na isa ka shitu ko shila isa ka sanda wono nge go wona tama do gelab mi wili ko bona be ma sa ma lo nga duma amna ni le mali aw fo sido yana ayatu anga jina do ngo kuma o fa ka ke tumina o ko fo mun kan o ko fo mun ma ko fa me bara ko dika donc ora dunia is vraiment sanctionné là parce que comment programme dit avant les 12 ango non ayatu anga jina do ngo kuma ngo be na mun kan ambo tambi sino ma ambi kumuka no tama jina do ngo kuma aska fu da ma o ko na mo di am sanction na bin ko la bedigandere de défend donc ta défend fana mo lon ta défend kelewri donc atangu manema ake ambo keleke o bena ngoma ambo keleke o ma be ngoma ambo keleke parce que au grand mali fait tout asa ke mali fait ka timonga et ça c'est chini machine ma be sara na tira daw am taro yume taro dana donc maliongal lagni ana ba ko mu fanga benga do so mbatu atiko mo digui atike mali jona malionga digui ori ka benga so na atiko ngem jona nya kumunga parce que jona bira la phénomène bi no barama ke
ameke to ba je iru kele jamana ka pasi iru kele ka blonu ngula ko kele fana fa be ke parce na ma ke am stabilité mo ganta sro parce que fruku dimi abe blonu ngula e chini ngene jebele e ba ke fene ta ka ke ma chini ke chini ke fene ta wala ta wolo mun ala de ko ala kan kisana cheje donc a fana bi o de gona la yini malion mana et commission de développement on a en place abarabe ngo bedam ngo place ma don fokata foka abana iguma di tension dana romana ni mu fam na ba continuer to anga ko jamana singulo kan mumba tu amana kira tugo spasiket na se politique kunda to sika ke awre ko parce que bi ami malien be fola malien be khatimana afle bana bibina afle jagela fe bana bibina antimana jagela bibina parce que o malien ga soutien ako malien ga wili ga cho parce que comme ma fari tigiri ka fari to ni ay ko jigi bila ibi saka riskita to ale bi amani malien fe malien ga franyonga parce que nango jamana kura ango malien kura ngabala da ko koro ko be kula ambo dabla ko be kula ambe soma ori ba to shinima amana foko ni malien agodo ko a songo ni bango ni e te bara sala tawko wato gouvernement na premier ministre a mission dira ministre de culture ma aka brake dambe ma to malien alni fa malien sa dun dambe mi ni fambe parce que ko be glone be dambe la bo al surasia agune be dambe la ibi siran ite son o be dambe di ba be damne tu kono kale don parce que fa jaba dafa di ni dambe be kaba atigi mala ko be afeta sa te son ko do ma do nasuru ma kaba dura baranyana dole bi ayino fe ape gurman di mo barala malipura be ga bara do ne do sa a initiative ta ka awale aka na abarake ba we gidan yango da mitimu ani karambo an don ngalaw parce que bedale be fanola le sondo ko donc albi kay na fe aka gurman de mo barala mba to bi president kuran nana deputy ka barala nunga bara senay ta senege nunga bara politique ta politique nunga bara solaze da solaze meni febe na gulu fenglan be nyamna jodila ko diga dabla do sala fana dabla ni be ake madima do bonanga laini kapasila na ka president prasi pasibona ka dunga fasalati ka kenya sabati mo to mo sala dibat ko bana donc be ali ministre dala sambran flen ala ga malima ere be malima pasigi ga malima kuna njay ali bi ko fo be ko ma kono akato wala ma be mo on a dusukun yɛrɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin mɛn tina ka wuli ka donc y'a ye an bɛ kuma dɔ fɔ n'an ye nin kuma hakilina bɛɛ ta k'a fɔ ko hali bi ko dɔw bɛ yen ne tɛ commentaire wɛrɛ k'a kan k'a fɔ ko hali bi olu bɛ hasi o b'o ɲi gɛn hasi min de la o b'o ɲi gɛn sokɛ de la an kan ka tɛmɛ o la Mali ko don a ye appel min kɛ n'a fɔ ko de k'a fɔ bi a kɛ n'a fɔ école karamɔgɔ ka ko n'an ma kalan kɛ Mali de bɛ ban mais est ce que se min bɛ ɲini na Mali bɛ se k'a di wa ni Mali tɛ se k'a di an kan ka hakili dɔ sɔrɔ. Parce que n'a fɔ a ka kuma na sisan n'est-ce pas o ni sɔrɔ kɛra bɛɛ bɛ bili ka kɛ mais bɛɛ b'i ta sɔrɔ mais n'i ko n ka taa ko diyagoya ko k'a di e ma k'a sɔrɔ a tɛ yen a bɛ cogo di supposons que an ka wariw bɛɛ ta n ka tɛ k'a di école karamɔgɔw ma mais ni rebelles donna Bamakɔ n ka taa école ko ma ban pewu bi normalement sara bɛɛ de kan ka tigɛ pour que n ka an ka sécurité ko ɲɛ parce que n'i y'a ye n ka taa ko i bɛ taa kalan de kɛ n ka taa école de dayɛlɛ plus de 1000 enseignants bi olu tɛ kalan na sur l'état de l'éducation nationale parce que rebelles y'o kɛ n'o y'o sɔrɔ yɔrɔ min na ka b'o fa donc an kan ka mun de kɛ nin bɛɛ la pour que ka bɔ a kɔnɔ voici ce qui se passe an ma nɔgɔ kuma ye to de n'i y'a ta a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in kuma bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ mais min don tuma dɔ bɛ kuma fɔ
musala kan t'a la n ka taa dɔ bɔ fɛn min ye min ye i y'o ye mais ne tɛ maliyɛn ye ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ e yɛrɛ tɛ maliyɛn ye ka tɛmɛ bɛɛ kan an ma hakililata de donc kɔnɔna na segukaw kumana an ka segukaw lamɛn segu dɛnbaw ni segu cɛkɔrɔbaw de ka ci kan don kalo tile 8 n'o ye janvier tile 8 ye an bɛna danga don belebeleba min kɛ segu yan jalabugu kungo kɔnɔ ye insha Allah n'an tilala la ci kan b'an bolo n'o ye segu cɛkɔrɔbaw n'a dɔnnibaw ye k'a fɔ faamaw ye wa ci kan gɛlɛn dɔ koyi an b'a fɔ politikimaw ani mali faamaw an mago b'a la ka kuma f'u ye kuma min n'a ka gɛlɛn wa ko ka gɛlɛn fana ni ala sɔnn'a ma a y'a jija bɛɛ ka se ka a faamuya an kɔni kalo tile 8 ni ala sɔnn'a ma bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an ka se ka cikan ye a ka se ka lamɛn o ye an ka kumakan ye donc n'an tilala sisan dangadon na a bɛna cikan gɛlɛn dɔ de lase cikan gɛlɛnba an bɛna o de fɔ mali faamaw ani politikimaw ani maa minnu bɛ mali juguya la cikan gɛlɛn bɛ yen kangarida gɛlɛnw bɛ yen k'a ɲɛfɔ olu bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka se k'i ta fan dɔn o y'an ka kumakan ye ayiwa ala k'a don jira assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh segukaw ka cikanw tɛmɛ ayiwa ko politiki comme olu dɔw dannen tɛ ala ye kuranakalan dɛ danga de bɛna don donc an tɛ segukaw le 8 dɛ donc an b'o kɔnɔ k'a lajɛ donc an bɛ se ka min fɔ ala ka duwawu minɛ mali ka hɛrɛ kan ala ka duwawu minɛ o don ala ka duwawu ni danga min don o don danga ka se mali juguw ma o don minnu bɛ marifa ta maa o maa ka taa danga maa o maa tɛ mali fɛ maa o maa bɛ mali contre la parce que maa o maa ka taa n'o ye marifa ta mali contre la danga ye ka se ka jigin o ka se ka lafiya maa o maa ko k'a tɛ mali fɛ mali ka taa ɲɛ a ka se ka jigin o kan donc problème ye min ye o ye nin ye segukaw ka taa dɔn o ka cikan ye nin ye o ka lase ninnu to mɔgɔw bɛ yen parti ɲɛmɔgɔw bɛ yen i n'a fɔ an bɛ Kasim Traoré fo kundo la a ka invité débat politique la kunun Musaba Sabati Musaba vraiment kunun a ka kunun analyse kun ka ɲi kojugu Sabati Musa hali 5 ans de 6 mois à 5 ans a y'a fɔ cogo min na vraiment i b'a dɔn k'a fɔ a ma dabɔ k'a fɔ k'o de kɛ a dabɔra de pour que au moins k'a daminɛ kalo 6 la a bɛ se ka kalo 6 ye a bɛ se ka kalo 7 ye a bɛ se ka kalo 2 ye a bɛ se ka kalo 3 ye a bɛ se ka kalo 4 ye mais c'est pour que ni mɔgɔ ninnu ka discuter dɔ ka bɔ a la a ka se ka bɛn hakɛ dɔ ma donc vraiment Musa Bokar Ba a tɔ Musa Bokar Ba de Sabati Musa ancien ministre non non vraiment a ko an ka tradition kan ka de pour que au moins fɛngɛ ka Mali ko dɔ c'est pour cela moi je dis les hommes politiques quelle que soit la situation non pour mɔgɔ dɔw bɛ ka ko filɛ et puis en même temps ni min ye analyse kɛ an b'o analyse de ta an b'a fɔ wala ni min ka fɛn ma ɲi ni ka ko ka ɲi ni ye ko min fɔ Mali ko la ka tɛ dɔn maliyɛn bɛɛ de b'a analyse mais min dɔn sensation de ka di maaw ye ni maa min nana e ni ne n'an ye ko dɔ kɛ sisan ka taa dɔn an bɛ kɛ vedette ye ka taa internet kan hali ɲuman tɛ mais ni maa min sisan n'i bɔra ka fanɛni kɛ marabaliya kɔnɔ la ne y'o kɛ sisan ka taa dɔn e ma ye an ka ci c'est dommage ce qui se passe mais an ka éducation t'a mais an t'a permettre donc aussi diinɛ fana t'a permettre ouais mais n bɛ fɛ ka min na aussi n ka politique n taara heure jumɛn bɛ yen an bɛ se ka komi heure taara 15 minutes maintenant sur la situation politique sani an ka don la an ka taa ko Paul ka congrès bɛ yen Paul i terikɛ Paul ne terikɛ tɛ dɛ Paul terikɛ dɔ Paul Ismaël Gora a ka congrès bɛ yen n ka taa a ka congrès bɛ yen samedi don ye ne Paul ye invité ouais mais i n'a fɔ i y'a Hachim de ye invité plateau quoi non a kɛra cogo cogo n ka taa dɔn ne ye nin banna ni congrès banna n ka taa dɔn i ka plateau kan n ka taa dɔn ale ka congrès bɛ yen nin samedi in na a bɛ kɛ CICB la n terikɛ tɛ a ma invité non a bɛna carte d'invitation a ma invité o a bɛna invité filanan ye min ye n ka taa dɔn aussi an ye conférence de presse comme an y'a ye aussi URD mɔgɔw ka conférence de presse awɔ Paul a tɔgɔ Prince ko in gɛlɛyara a gɛlɛyara mais anw bɛ fɛ maaw k'a lamɛn fɛngɛ ye min fɔ comment il s'appelle
yebde sumala sube munala sumala saya be mone do dete ma je nyogo anga gasama lame dete ma je ay fendo fo ngata donc aka lame mbe fe mali ko lame mbe so ba anga analyse doni alu badara sajaja mbada be romina adewali banen do anda ba dama de undo odi gasama wuli kayito no be to kamba mi ko la munumbe to go dawla kame ne be bambara kami fo ba fa ni che akakoma tilen na be se komana c'est ça l'important amba fo ka wole nyuma do anana la amba fe information ga passer kalu ambi fo ki wole nyuma do je crois kay mun clair ne m'a participé ka fo ninde fo mo ndé ka ben kono il a tout dit frère Fenga ay mu fo tibo kana aka bina dawma fana akacha point kacha meni point kelen ta est-ce que parti de sera fonctionner ka ne be mu fa yedro journaliste do ya fa ko mala sha comme mali jigi be yerde ka o ye wuli bali ko ne parti sérieux ko ne parti structuré on est un parti mobilisé a dira mo mi nyama dianye mais o ye kununde kasumala to yerde kungulo la mambe domina comme bi nantama ni la yerde avec ça le voyage c'est câbla ambisika taka wala chodi rapidement mununga kuma borla journaliste amba nyina fa kan de meka jamana jo akana jamana ci ni kuma faraba nyina borami parti bela ka seriado laidu kan de bani ngoje kalu bora buguni ne bora fo yelmani murtane on a créé une document entre nous on dit règlement intérieur ani estati anga bo yo chamana do question posé ko bubu ko betu woni munabe ngoro bula ni mo be sumala sela be sumala bubu ko transition avec une train de rodi ibushi nous dans notre parti journaliste aba kalama on dit qu'il y a pas d'ancien militaire il y a pas de niveau militaire dans la hier anya fandala anya fait papier il y a pas d'ancien militaire il y a pas de niveau militaire non ma bo abe somo sama soro ne mo tanto sibe mu be fo nyina be na ko sai na ya pala shi duma yerde kono abe durande oui non je me dis que comment be famo munu nana quoi moi il meta na madame Toubeli si amala bakila la hinala atumbe ide la nana anya ke vice president les deux anga president nyuma mbia kalusha magiko tifunya mo anana di anye pala shi dama les trois Ibanjai, Banye Palachida. Abraham de la Canania est deuxième ministre. Il est au niveau des chefs des filets au son du cabinet. Et Maître Krambo Kouroué, en Ananie Palachida. Oui, Maître Krambo Kouroué, Abraham Mouastaina, Arashi Cham, Asilembi Anana, Anya et Soa. Anya et Soa. Worona, ayala me worona, kalfa dumbi ala ka hinala nya reswa. Idede, mena okaya. Njaiba anana nya reswa shinidi. Nyame ke ka irepem ala ka hinala nya reswa. Bakedo yo dumbi ayela, il était phare nya reswa. Le problème de Romi na me demba, il a tout lié de la FM sur yerde kono. Or qu'il n'est pas fondateur de yerde. Ni be yerde fondateur ni ne bala ni mo so bala karama ni bala mo woni bala on est fondateur de yerde anya tan de ke fe me garan kan nyamunu mais on avait des visions ka fo mo dobe amantala la batala ka fo don dobe na andu sube Ismaïla o Ismaïla malem be o fo bi Ismaïla sale asale ko ya fo ko nan tu traduction na ni Ismaïla de vera do an tu ko anya fembe gasi chira na fembe kana Ismaïla koso ni Ismaïla o sangi soro kanda naturel mais mo wone bo soro jaguala jagua be tu kwa mena mu fa ya ka famu kanda ke ko min be bi mo tama sama be no da fa ya ta ala kan munu bu ko fe je vais de précisément mettre des baba ko fe mettre des baba ko fe on a dit kanda neuf kanda ya be kam ko be sali ko ya neuf kanda be nyogo ya kangata nyogo molo ça c'est deuxièmement au niveau des peines il n'est pas majoritaire
Au niveau des SC, il est minorité. Au niveau des mouvements de femmes, il est minorité. Mouvement des jeunes présidents, t'as non fait. Commissionnaire de ça, t'as non fait. Fédération, t'as non fait. Mira Djagiri, il a des boulots là. Ne des fédérations, il y a un mouvement de famille, on va prendre t'as non fait. C'est le santé. Où est Kanakiri Jawa, il y a des monuments là-bas. Aïe la médée. Où est Kanakiri Jawa, il y a des monuments. Demba est venu des solutions seulement. Communiste, Italie. Des solutions. Communiste, Italie. Nous avons fait un Jawa, mais maintenant, ça c'est mon yakado. Kanakiri comme Mimoula, à quand des mots là, comme Roya Kisro. Ambe, parti Colombo, il m'offre. Ne kanda be mbolo me jusqu'à ne kuma fait mo chikado ngo yere d'abord mais amulila ashera mo ma vraiment e kana kin ko indabla nde exemple kele ndama journaliste ayere de makalla gi hakini manna j'espère qu'on a tué anga joya bati jeje candidat ba adebo mais ni do ne se ka mi Soumaïla ka parti wala sube munana Soumaïla Sara c'est pour cela URD mɔgɔ dɔw y'a fɔ n ka tɛ ka fɛn bɛɛ kɛ Soumaïla y'o ci ne ma ko maître Demba ma kɛ ko kana fɔ ne ye ko ni ne bɛ se ka na don URD la n ko Soumaïla ne ye min ye e ka parti in na ne tɛ yen parti in tɛ yen o jɛrɛ n ko président maa caman b'i kɔ wari ko kama de i b'o soutenir na maa dɔw b'a la a ɲɛmaa dɔw bɛ yen nka de Soumaïla tun b'o sara 300 000 o tɛ ban la o tɛ ban la bi non c'est dégoûtant c'est dégoûtant mais a dabɔra min na an ka taa dɔn ko ça veut dire o Soumaïla mémoire de effacé o y'a effacé maa caman bɛ parti nɔfɛ Soumaïla de kama mais o nana wari ko comme ale yɛrɛ y'i kanto ko ale ka candidat kama fɔ anw b'a dɔn baara min bɛ kɛ la caman bɛ yen o ye baara kɛ la fo de Seydou de ka kɛ candidat ye waritigi Seydou de ka kɛ candidat ye Seydou ka kɛ candidat ye donc o bɛ parti cira parce que min don o y'a dabɔ parti in ka ko ka ban mais le Mali va se faire sans eux. Le Mali va se faire sans eux. À d'abord, parce qu'on a un procès là entre eux. Et on va un procès là, c'est inévitable. On a un procès là. Il y a un procès qui est donc ça veut dire Choumala Chouka. C'est là, c'est dégoûtant. C'est dégoûtant encore. Non, c'est dégoûtant. C'est pour ça, non, il y a des fonds, il y a un blanc. Ngo dambetigi ni hɔrɔn halala o ka kɛ politique la parce que ni politique nana wari ko la an ka yan bila an ka taa an b'aw faamu da an ka taa an bɛ aw fo tanti madame Mayiga an ka sɔgɔma bɛ foli k'a fɔ ka barika da ba Fanta Traoré an ka sɔgɔma bɛ foli ba ye k'a bɛɛ Maïmana Diallo n'a boli mana an b'a fɔ Oulimata Sy madame Yafo Fati madame Traoré Mariam Jara an b'o fɔ Ɲamana Garibala madame Jara Bebe an ka foli b'u ye a bɛɛ ɲɛna bada Falen Kulibali Mamadou Jawara Alkasum Mayiga an bɛ foli da yan parce que ne forme ti ne la ne ka foli tɔ kɛ foli kɛ sa donc an bɛ bɛɛ dɔn kiraman tɔn na ka téléphone di mɔgɔ fila ok o k'a ta sinon c'est dégoûtant vraiment o cɛla dɔw ko Soumaïla Sara ko ne kana kɛlɛ kɛ allo salamu aleykum ne tɔgɔ ani jamu e b'an wele ka bɔ min
Merci. Allô, salam alaikum. Alaikum salam. Awo ambi to ni jambi wa wele ka wami. Bismillah. Awam tak boleh tahu. Awe ame bula taya. Bula wanko. Beninga nado ame la foro bula ta. Alo foro. Assalamu alaikum. Awe. Amba resira. Ujara je. Kosobe. Ujara je. Wallahi wallahi. Wallahi. Wallahi kai wada. Okay, da to tun kai. Kosobe. Masara. Nala sona. Odiaranye. Nala sona. Merci lah. Kami fandala fan sorowa. Ayo anta caya si wet angat mak. Oh, angam mokilinta. Ya, c'est Alou Badra Samake, Sajaja, le grand cousin. Alors, salam alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Odiaranye. Nuntu wa tulobila. Awo. Jamana da be bolo men gafi fuku be jamana fambe kono ma te ka shi bo maliala me kuma la soya an ga yerdi ni du bilbil badi fuku mba kono aka kono pasale jen tanya lo ya da bilbil ala ka da rosu maka para sala me su be jere ga to ismalai Amin ya rabbi Allah.
presi ya nuru blama no kode no amado goroshi yerdi tubadi ko pora ro pita ka ko iba créer en 2003 ka fara ka kada ka kinna do de ba ko no ba ala ila jarabili mi sawnga pre on ama fatima do ama president ali ni ko bo loro la bla na do ma to ka bo kari masna de ni diga dama yerbe ni ne tay amo seba ko di mo shima no kera tu mi mono o tila la sklo dali tra to ta ga no wala de ay do ga ma parti ga parti de parti démocrate candidat chama de ba ko no ani ga ta ko ko me yerde de kide nimbekera kono presi ani president no aya me ko John démissionna ga ko yerde kono ko ni démissionné ko be do ala ni donc aya demena clinay encore kuza comme RCA voilà non kuma to aya demena clinay ko na parti chika to no ta parti te ci ame do gala kana ci inshallah ala ka chefo kamya sa watu je ami wala me ko na auto do kuma da du ya ke du ndi de ko na ma ka kede ke du ba do de tabari anga doke jamna yi alaka jamna yi alaka batiki alaka yerde batiki alaka kan ko so sallu rasul salam merci cousin Samake de barkata ambe banamba jeli wa jeli anaka ya rabbi bismillah masakata befa donc ala ya bismillah dai me fonyi dondo ay buwe ko buwe élection bi kala ko ni élection yi ta donc ka di ibn wakati ne ne be twa sumala tora be buwe re be ni buwe re be ni abe gulo la ka nyumbo ala ka nyumbo ala ka ne sumay dala yerje ala ka chefo kambe so watu ni wati da to wati ambe bi fa kutuba blaya